Balima ou très urgent. Billet dimanche 18 septembre 2022. Mali nouvelle follow baby. Aywa ko adema ne bora ka communiquer ke ko Mali desera. Ko France ni Union européenne mo ani CEDEAO ani ministre ni ONU ko lu kana Mali deme ko Mali desera koy. Ne ma fana ngwa de mante Mali fe. Ne ma fanga nda prévu. Adema ye communiquer mi metla ka communiquer kala ngena. O te shibo segu tungara teke konnana. Munu kumbe ka kule segu be ka surasu bla nyona nya fana surasu ngaka nunu toyi. Ay bara ke ni force de changement ni. Bon ambo be fana na tuguni. France ka surasu be Mali nord la bi. Anu be ka plainte teke ko France de terroristes. O France kelen o de be ka ta kumbe anga Mali nord la bi ko ke inafo o de héros. O France kelen be ka terroristes glande o de be ka ta yere ke olu kele baga bi pour attirer l'amour et l'attention de la population du nord. O be ka ke minaka mara de la. Maliens Anya nouvelle sabanam fana sur 600 yananga ta nyefe anya nouvelle mi sur 100 ko oni nyamogo ba Antonio Guerreres oni nyamogo ko Antonio Guerreres awaka bora Antonio Guerreres bora ako ko Ivoirien ka mogo munu minale mambulu ko mercenaire tede ima janfa be garan Mali contre la tukamina adema ye communiquer ke ko Mali desera Francis Surasu be ka ta intervention ke Mali nord la Assimi Sigilembe au même moment oni nyamogoba bora oni de jodi malima ko Mali jodu mais bi o oni clara ka botuguni ko non ko Mali jotala ko Mali be ka baga Côte d'Ivoire ma ko Côte d'Ivoire ka mogo munu be ko mercenaire te ko Surasu de oni nyamogo de bora ka fassa fana vidéo bi amba be kala c'est pour vous dire combien de fois ce pays est trahi nyo de fois na ni ko kibi tege bo France bulu ibi sigina conséquence de mais Assimi antilabla wallahi Assimi ibe sahara mi ambe tuliye parce que i anti janfa Assimi wallahi ala kana to angi janfa ube ka kule dongodo ko insécurité be fambe madili malien be fe be ka buluda dusula madili malien de be la jele fe be ka to ni transition ko ne nunu bina billahi tallahi oye maliko bane na Assimi bina o Mali bine na Assimi bina o Afrique bine Allah Assimi est l'espoir de tous les Africains. Assimi est l'espoir de tous les peuples opprimés. Assimi est l'espoir de tous les pauvres du monde. Ala Assimi ala kana fenkila me janfa kenibe nte nuguila awa isimbo adema sina nya fingina mbe segaka Assimi barakeni M5 RPN yere wolo force de changement ni ma barakenu nuye ni tugura adema ko ni ma adema genga bikrefe ni saraka Mali changer ni tungara de ororo ki daji to kunchamanchela mega kuma ima ni be kuma be dimi mo do bolo ko Surasu do de dimia be ngono te quoi parce que Surasu be erreur la trop ou be erreur la trop meka ye quoi meka ye bon aya ye bi adema yaka kan swasi magoro ma foka bena aka la fasa baga la boa awa adema yaka kan swasi de adema bora ka communiquer min kala ko Mali desera ka mogo be ministre la koy adema da fo metla ka be kala ba belame aw ni ala che wakati na be ka plainte de ONU contre la wakati na Mali be ka wuli bi ko l'armée monte en puissance c'est vrai ni ko kibi bolo ba tubabu bolo wakati do be geleya o ye diagwa de ka nyefo Malien dem bela jelengena ambe oro mina ko bi Malien de chi kana décourager Moko si kana décourager beki chesri beka courage ta toujours beka to transition ko moko si kana décourager insécurité beke oye diagwa de insécurité be Amérique insécurité be dien fambe anya bala chama beka publication bla il y a les attaques partout il y a les braquages partout ayao dauka sinogo wallahi Assimi beka sikoke enfana ka Assimi deme baraina angana njigila tike Assimi la wallahi niko ibe tubabu bla niko kibe tubabu bla abende kila awa Maliens ko ne dundun gorobatola yi ne dundun gorobatola yi ni jembe farato te awa bara blato do awa Assimi ambi ko fofu dien fo lagara kana décourager taka itola Assimi kana paniquer de adema mogo ka stratégie te dowre adema be fe ka Assimi paniquer de ni adema kelen de France wole ni adema kelen de France wole kana ni francier awa ube uya France wole to mi ube fe kana no système kelen tuguni aywa ma fo bela jelengena Mugo si kana décourager beka to Assimi ko beka to transition ko beka Assimi deme beka transition deme beka dana taka da transition ga mugo si kana décourager de adema mugo beka stratégie mu ko yomu ka sanogola o be fe ka Assimi boa jakadi Assimi depuis Francis Surasu tara Mali nord la bi ite ka communiquer kamba deli fait en tant que président Francis Surasu flobe Mali nord la bi de on ne ko français terroriste français be ka ta yere ke terroriste kella Mali nord la na man closer abeta melege abeta melega anga rebel do la de ka se kan bla de la de mbo fingina bi de président Assimi anga ni bi deme man bi conseiller fana Malien anya communiquer bela jelenge aw ni anga janga ni communiquer na jedro yo ne fo bela jena adema yo communiquer bla o temene ko fe ka bala anya information jume fana sura tuguni Malien ambo da bela jelen kluka ka ira Malien de bela jelna
on a reçu une information très urgente. Oye Kayira Kafo, voilà. Donc, comme manifestation kera Niger. Niger manifestation kera. Mali Togola. Afrique bébé ka Mali supporter bi. Ka nyafo malende bela jelengena. Beka wuli ki jo. An beka ntege di nyokoma. Mouko chikaran découragé. Beka tonga armée malienne ko. L'armée monte en puissance. C'est vrai. On va aller jusqu'au bout. Niko kibe Franci gain. Abika jamana nyagaminde. Angan sigina nyagami bekede. Ani bomoko nyagamina angana découragé. Hanou tara bomoko attaqué. Mouko chikana paniqué. Adema be Francika jede la. Metla ka adema ka communiquer kala. Awa Asimi. Nima barakeni ika genouye. Wala ni chokoroba nti fe. Adema yaka kan soaji de. Malio ala sago awa adema be Franci de ko. Metla ka pere vous be kala. Angala me nyongo fe. Donc a fo obela jelengena. Ka fo ambe oro mina bi. Malien be moko chikana découragé. Moko chikana découragé. Comme manifestation que la Niger, Mali drapeau de Kumbubolo, Niger moko bora koute Franci fait à photo flène. Niger moko de bora koute Franci fait agnata photo l'année. Mali drapeau flène Niger moko de bolo. Ça veut dire que le drapeau malien est devenu une fierté nationale et internationale grâce à Assimi. Grâce à Assimi. Awa Assimi anga do bi awantilabla. Moko si kana décourager de Malien chikana bi ou ka paniku kono. Mali demunte Mali fait. Ou bien ka bla panique là. Eh terrorisme be attaquer eh ou bien ka bombe ko kelaya ou bien ka kaya fait. Ngalo ni ko ibi bolo ba tubabu bolo ibi sigina conséquence de awa ambe Assimi ko awa Assimi mana sena oro me ansembe muko shikala bo Assimi ko Assimi anga sanu berende awanta Assimi labla anga de mun funyina u ka sente chi u ka adema ba kono mbo fo yana bide namba adema bo au krefe na usra ka Mali changer ka fo me ko pou oyonga kuma bane ne ambe dibi do rata parce ngabe ko de ate shi bon teke kono adema ka communiquer flé ameno kala au nambe je ko de ko fe Mali drapeau de flé jamana were mo bolo ki yala nay Niger mo ye manifestation ke bi kube sa Assimi no fe wati mina Mali est plenty dom wati mina Mali est plenty do et fait contre la France contre la o wati kelena adema de be bo count tesera kale mo bo France kele olula ano soi-disant et communauté internationale kale mogo la alibi fa de mamba fa kale te sikite nde mena communiquer kala aw nanga adema ka communiquer la me folo malien aye nyor la mede adema ye communiquer min kala malien mena adema ka communiquer kala me life la quoi me life la donc malien mena adema ka communiquer kala aw na be je kala je nyoko fe voilà adema ka communiquer flene ne akala ndoro ne kashira di folo ne se gutungara nyaji de bora billahi tallahi. Voilà. Donc, Malien, Adema a communiqué la main. L'Adema, ok. L'Adema exprime ses vives préoccupations face à la détérioration dramatique de la situation sécuritaire. Dans la zone des trois frontières Mali, Niger, Burkina Faso, notamment dans la région de Menaka et dans certaines localités du centre d'Assongo, région de Gao. En effet, depuis quelques jours, l'ADEMA constate avec désolation que des attaques d'une extrême violence attribuées au peuple, au groupe djihadiste de l'État islamique dans le Grand Sahara et IGS ne cessent de se multiplier dans les régions de Menaka et de Gao, occasionnant des massacres épouvantables, des incendies, des pillages de villages et hameaux, ainsi que des déplacés massifs des populations civiles. Cette situation devient de plus en plus périlleuse, tant la pression exercée par l'État islamique dans le Grand Sahara et IGS sur ces régions augure d'une grande menace pour l'intégrité territoriale et l'unité nationale de notre pays de Mali. L'ADEMA, tout en condamnant fermement ces meurtres et autres crimes commis à l'encontre des populations civiles innocentes et de leurs biens, présente ses condoléances les plus attribuées aux familles victimes des violences et à l'ensemble du peuple malien, leur exprimer sa pleine solidarité et ses souhaits de prompt rétablissement aux nombreux blessés. Voilà. C'est ça. L'ADEMA estime que cette terrible attaque témoigne encore une fois de la gravité de la menace
terroristes au nord de notre pays et dans la région saharienne en général, de l'urgence d'une action régionale plus soutenue et plus rigoureuse contre le terrorisme et la criminalité transnationale organisée. Face à cette situation, l'ADEMA appelle les autorités de la transition et les partenaires sous-régionaux et internationaux à réadapter de toute urgence les réponses et stratégies sécuritaires qui n'ont pas reçu jusque-là afin de participer plus efficacement les populations civiles de ces régions meurtrières. L'ADEMA renouvelle son soutien appuyé aux forces armées dans leur combat quotidien contre le terrorisme et salue l'engagement de tous les partenaires dont le rôle est l'essentiel pour la stabilisation du Mali. N'est-ce pas? L'ADEMA PAEJ adresse ses sincères remerciements aux populations de Gao et Kidal pour leur temps, l'hospitalité et la solidarité envers les populations. Maintenant, ça non, victime de ces barbares et invite le système des Nations Unies, l'Union européenne, l'Union européenne, les organisations régionales et continentales africaines, les organisations non gouvernementales et l'aménagement à une assistance humanitaire plus accrue et mieux adaptée aux populations sinistres. Oh, wakati mina ambe ka France gay ima adema ka communiquer ba ira de ko France te terroriste de ni ko Union européenne oui France de ko Union européenne ko lube ka da Mali deme ko Mali mo ko be France ka deme la de ayere ala je sa de bo adema bora kan nike et puis communiquer konana adema be ka fo kala juguya adema be ka keina fo Mali chitola de fleningi adema be ka keina fo Mali ko bana pew ni adema kelen nunu ne nani France 2013 ou ye Cheikh Mourbo Diarra gen ka boy ka surasu bla erreur la ka sanogo bla erreur la adema de sanogo bla erreur la ka Cheikh Mourbo Diarra gen ka soro ka nani francier o franci kelen o de Mali ci 190 franci beya tama mene shishima bo bi o adema kelen de ba fo ko franci kana ko kana on deme e ala de wati mina Mali be ka wuli wati na Mali be ka wuli ko franci de be kanga en somogo fra o wakati kele adema be ka kule ko non ko farasi nan deme terroriste fle kanga nord bosana abela jele bon o adema mo kele ne kele me ka CNT fabi o adema mo kele ne Mali place babe bo o adema kele de bolo o adema kele o de be ka wuli o de Mali tiya bol de bolo bi a jiju a jiju na programme clanche bebe ou be nu nga mo sigile unde imaye ni ba adema contrôle ni taru ga wora dron ou be mun dai ka yere bado ibe ta drobi wi kata ka sobo bala billahi tallahi donc malion aya kere black ona aya kere black na mena yoro do fana ira awla mogo ka réaction kera adema ka kola jumengi mena mogo ka réaction kala aw na be je kala me nyoko fa nyode fa bela jelengena malion wallahi ala be Mali fe mais Mali den do de be no olu be ka Mali labla anga nyoro la me bela jelenfo aya la me kumba anyika kuma ume mumbe adema kula vraiment nambe jo kono bi nambe dinga kono bi anga mbulu nyasi adema made depuis 92 faut na bla bila Malin gwana bene adema magogulu adema mogodro amba nyini na ka bon France bolo ulu ba nyini na ka ubolo diema voilà otmana on est français ka ko kene on bolo ko kene nogara malien fin mais on bolo nyasi français ma ante kife abana ante kife que ça soit clair voilà ikera politique mo yo ibora ni fa fanye
Mɔgɔ bɛ fɛ ka anw bolo ta k'an di ni occidentaux ninnu ma e na anw tɛ ɲa la dɛ. A banna. Que cela soit clair. Voilà. Kumba i bɔra kuma minnu na a kuma nafa ka bon an b'i fo i ni fasoden ɲumanya nin de ye fasoden ɲumanya ye. Vraiment. I ka audio fila in a mɛnna kisɛ b'a bɛɛ kɔnɔ. A banna. Mais ne bɛ fɛ ka mun fara ta kan. Mun ye Adema ko ye. Adema. E kumana sur le plan national. Adema ye mun yira maliyɛnw na sur le plan national. A kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ma fɔ maa si kɔ. Voilà. Mais ne bɛ fɛ ka kuma an ka commune kan. Voilà. Donc maliyɛnw a bɛɛ lajɛlen muso kumakan mɛn. N bɛna réaction wɛrɛ fana bɔ ka yira aw la an bɛ jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. N'a ye namɛ dɔrɔn dɔ bɛ sɔn ka kasi. Ma sœur, bonjour. Je suis entièrement d'accord avec toi. Voilà. Partagez, partagez. Partie finie. L'ADEMA a déçu le peuple malien. Tout ce que tu as dit, ce n'est que de la vérité. Ils veulent toujours que ces colons restent dans le Mali. Voilà. À leur profit. Voilà. Voilà ce qu'ils cherchent. Voilà. Mais Dieu est là. Et Dieu les a détruits. Ils sont détruits pour toujours. Voilà. Voilà ce que j'ai à te dire. Je suis entièrement d'accord avec toi. Que Dieu te bénisse. Je ne comprends pas comment les militaires n'arrivent pas à les découvrir leur jeu. Ils sont en train de faire un jeu. Ils sont en train de faire l'amalgame. Voilà. Comment se fait-il qu'ils sont au CNT? CNT. Mais ils jouent toujours la mauvaise carte. Ils jouent toujours la carte. Ils sont prêts à comploter, à vendre leur âme à toute personne qui veut détruire ce pays. Voilà. À détruire même cette transition. Voilà. Voilà en quelque sorte le schéma tracé par les dirigeants du parti ADEMA. Abana. Voilà, c'est pour ça qu'ils me font la guerre, parce que je leur dis la vérité, exactement comme toi. Voilà. Mais Malien Dembela Djelenfo. Ayalame. Kumba. Malien, Bella Djelen Messamno. Adema de ka jonguna to fangala. Ouye sorasu poussé. Ouye sanogo bla erreur kelem na de. Ou fleka asimi fana bla ou erreur kelem la. Ni a ne se vous tungarabe dimin dondo la. Mogo bolo kone be sorasu kontro la. Atene ka tiens segi mabi. Munungo kone be ka sorasu fra. Nama yafa delim febi alati yafa uma. Bilay talay. Nene insisele koko la. Nete kobe donde. Nebe fli kumaro la o tien. E men nene norole koko la ntabla. Matin midi soir ntabla. Wala akiselimbo. Ni adema mogo uye muke sanogo la de. Bilay obe fe kode ke asimila. Obe fa asimi bla erreur doronda. Parce que ni asimi te fangala bi. Jao te fangala bi. Adema de bena fangata. CNT kono. Adema de Adema clan mogo de premier vice-président du CNT. Owa ira ka fo ni maliki jao te bi. Asimi te bi. Adema mogo de be fangata. Awa ou fleko carte de GD entendo wa wala de. Meka tien de fangana bi de. Net se ka famia munu ye keleke. Munu bora sanji koro. Olu te jachi quoi jusqu'à présent. Bon, Makoro nyo ye. Awa, à chaque fois que Assimi be erreur ke, Macron prend de l'avantage. Aya remarqué dron. Chaque fois ni Assimi be erreur do ke, Macron nya ye Mali activiste ni Assimi sorasu do, sorasu keleme ku jena Mali activiste la. Macron du ba do activiste de vidéo manu ne be kale ka ale farasi goya mogo ye. Ima Macron ngula campagne na kabena vidéo manu sa. Ko ka war di vidéo manu ma. Parce que aya ye de Assimi nga mogo ma vidéo manu fle foyi. Deuxième mois Obakera, yaro o campagne kera. Deuxième mois, Mali Nord la, Ander Boukan, o mogo beka armée wole ko armée kata watimina. Watimina armée be kala be, Franci bola ka avantage tatuguni, kaka sorasu bofo Niger, kataka kubeta Mali Nord mogo ko katolu deme, ko terrorisme be kulu kele. Donc, toujours, nous ya anye erreur kelen kadron, Macron mi profiter kana. Ima Macron mala ka be vidéo manousa, parce que aba don, vidéo manou munu be ka transition deme, ol de be ka tak kaso la bi. Adema ka justice de stigile flabi. Odo ko songa o mangwa simingi kunanga justice nchidi. Ou te transition fait ou ti fait ou te Mali fait. Meka tien de fina bete de. Justice nyuma be, programme nyuma be.
mais a caman be u y'a de ma ka mɔgɔw de dɛ n b'o f'i ɲɛna dɛ sinon ne yɛrɛ teri procureur bɛ olu ye mɔgɔ ɲɛnamaw ye mais wallahi a 80% si man ɲi n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna kuma bamanankan de filɛ donc malien an ka taa ko n'an bɛ taa an bɛ se o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la aw bɛ se ka faamuya cogo jumɛn le communiqué qui est destiné à aider la France le communiqué adama ka communiqué dabɔra ka faransi de dɛmɛ adama ka communiqué dabɔra ka yira k'a fɔ ko ni faransi tɛ kan tɛ adama ne mali ci san 30 adama de nana ni faransi ye san 9 taama mɛnɛ sisi ma bɔ ni adama kelen de an ka armée ka avion bɛɛ tigɛ ka kɛ barama ye ni adama kelen de an ka avion ta surasiw ka avion ta k'a feere Pakistan ma ni adama kelen de mali yɔrɔ bɛɛ feere k'a bɛɛ k'u ta ye ni adama kelen ye RPM bɔra la ASMA bɔra la URD bɔra la o bɛɛ bɔra ni adama kelen na awa u bɛɛ da bɛ file kelen na u si ma jɛ ɲɔgɔn kɔ dɛ an bɛ yɔrɔ na ko bi dɛ donc maliyɛnw adama ma deli ka na ni solution ye mun ye mali bɔ dingɛ kɔnɔ au contraire adama kumakan de bɛ ka mali bila dingɛ kɔnɔ bi o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka ba la adama y'a ka kan choisi dɛ adama y'a ka kan choisi dɛ k'a yira k'a fɔ ko mali bɛ ɲini ka ci sisan k'a kɛ i n'a fɔ faransi bɛ ka mun fɔ dɛ France 24 bɛ ka mun fɔ RFI bɛ ka mun fɔ dɛ awa an ka adama mɔgɔ bɛ ka don o système kelen de la adama fɔ ka diɲɛ wuli adama tɛ ni surasiw soutenir awa o t'u fɛ fana donc maliyɛnw adama mali entreprise baw mali service baw a bɛɛ adama mɔgɔw de ta ye an bɛ yɔrɔ min na ko bi o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bala tuguni k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna adama an bɛ yɔrɔ min na ko bi n'u ma CNT ci ka adama mɔgɔw ba kɔnɔ ne kɛ ɲɛ t'a la dɛ ne kɛ nin bɛ surasiw kɔ n b'a deli bɛɛ fana fɛ bɛɛ ka surasiw soutenir mais adama man ɲi n bɛ dan o yɔrɔ dɔrɔn ma o tɛmɛnen kɔfɛ maliyɛnw n bɛna mun yira aw la a ka bɔ hakili ma an b'a fɔ mali vidéoman bɛɛ ɲɛna dans le respect adama ka communiqué n y'a bila n ka page sanfɛ a ka tila ka taa ta k'a lajɛ n y'a kalan ni mɔgɔ b'a la n b'a ci o ma dusukasi dan de don ka tila tuguni an b'o la o ni ɲɛmɔgɔba maliyɛnw n bɛna kuma mun fɔ an na bi a ka bɔ hakili ma n bɛna kuma mun fɔ an na a ye kɛrw bila a ka vidéo in partager o bɛ ka voilà donc maliyɛnw bi ye dimanche 18 septembre 2022 ko o ni ɲɛmɔgɔba de bɔra ka kuma ko Côte d'Ivoire mercenaire minnu minɛlen bɛ ko Côte d'Ivoire mercenaire minnu minɛlen bɛ ne m'a fɔ n ko jafa bɛ mali contre la ko Côte d'Ivoire mercenaire minnu minɛlen bɛ ko mercenaire tɛ dɛ k'a sɔrɔ ONU de ko mercenaire don sisan bi tuguni ONU y'a dayɛlɛ ma jafa bɛ mali contre la dɛ an ŋani ne b'a deli bɛɛ fɛ bɛɛ k'i patienter Asimi kɔrɔ ni mun ŋani man ɲi an k'o fɔ an bɛ se k'u dɛmɛ cogo mais mɔgɔ si kana décourager mɔgɔ dɔ bɛ ka bɔ ko barakasiw bɛ ka caya mɔgɔ si kana décourager a y'a lajɛ ONU fana kelen bɛ ka janfa min kɛ janfa bɛ mali contre la dɛ ni e ko k'e b'i ka yɛrɛma hɔrɔnya de fɛ i b'i sigi n'a ye Asimi ye risque de ta wa an bɛɛ ka to Asimi kɔ ne kɔni bɛ conseil di bɛɛ ma mais ni mun man ɲi an k'o fana fɔ maliyɛnw a ye ONU ɲɛmɔgɔba lajɛ a ye mali janfa cogoya min na an ka nin yɔrɔ lajɛ sisan. Monsieur le secrétaire général, on n'a plus beaucoup de temps. Je veux quand même qu'on parle de l'Afrique, du Mali. Il y a une crise diplomatique en ce moment avec la Côte d'Ivoire. Le Mali détient 46 soldats ivoiriens qu'il appelle des mercenaires. La Côte d'Ivoire dit non. Ils travaillaient au service de la mission de l'ONU, la MINUSMA. Tout d'abord, très rapidement, pour vous, ce sont des mercenaires? Non, ce ne sont pas des mercenaires, c'est évident. Et je fais appel aux autorités maliennes pour que ce problème puisse se résoudre. Vous les avez appelés? Vous avez parlé au président ivoirien? On est en contact permanent avec eux. Avec M. Goïta? Je n'ai pas parlé directement à Goïta, mais on est en contact permanent. Et je vais recevoir la délégation du Mali. Et c'est une chose qui est pour moi très importante. Il faut résoudre ce problème. Maliyɛnw a bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn dɛ ONU ɲɛmɔgɔba de bɔra ka kuma ko mercenaires tɛ dɛ ko et puis ko Asimi ni Côte d'Ivoire président k'u ka nin problème in kɛ ko ka ban ka bɔ yen rapidement a y'a lajɛ dɛ donc nin yɔrɔ la i b'a dɔn ko janfa bɛ mali contre la a ye ONU ɲɛmɔgɔba kuma kana mɛn tuguni. Monsieur le secrétaire général, on n'a plus beaucoup de temps. Je veux quand même qu'on parle de l'Afrique, du Mali. Il y a une crise diplomatique en ce moment avec la Côte d'Ivoire. Le Mali détient 46 soldats ivoiriens qu'il appelle des mercenaires. La Côte d'Ivoire dit non. Ils travaillaient au service de la mission de l'ONU, la MINUSMA. Tout d'abord, très rapidement, pour vous, ce sont des mercenaires? Non, ce ne sont pas des mercenaires, c'est évident. Et je fais appel aux autorités maliennes pour que ce problème puisse se résoudre. Vous les avez appelés? Vous avez parlé au président ivoirien? On est en contact permanent avec eux. Avec M. Goïta?
J'ai pas parlé directement à Goïta, mais on est en contact permanent et je vais recevoir la délégation du Mali et c'est une chose qui est pour moi très importante. Il faut résoudre ce problème. Donc, Malion, Abela de l'Eni Yora Isamno. Donc, on est Yamoba de Bora, ko mercenaire ou te. Alors qu'on l'eau de ko mercenaire donde, ko l'ou tout donere. Donc, si ça, on y va avec un daïle ma 600. Ama deli Malien befe. Mali dénuement befe. Mali est plenty moun et Nations Unies na. Mali est plenty moun Nations Unies na contre la France. Malien beka supporté. Niger Djamabade ne bora Niger koube sa asimi no fait. Donc Malien dembe beki préparé anga Mali deme. Américain non ame la ben ala sonama Amérique. Malien munu Amérique amena wole bla. Ne ala sonama dans les jours à venir. Amena wole bla Malien dembe la jere munu Amérique konoya. Amena manifestation ba de ke pour que ka anga autorité mo soutenir tuga mina. Amba deli Mali autorité mo bela jele fait. Ou ka fere sugu beke ou ka CNT ci ou ka adema ba kono adema se ka deme ala. Président Assimi ake ala na kira kama ika baraka ni force de changement ni. Président Assimi kunte di kuntigi ko kuma deli ka di kuntigi ko awa kun ne janfa de Mali contrôle la aye événement on a jetro événement tukura ngo ko tuko mina na fora onyena ko français ko sorosu be Mali nord la ambe roni na ko bi abse ka dawla Mali gouvernement m'a communiqué que jusqu'à présent ambe ka kule fampe awa tiene donde Francis sorosu bra Niger ani Niger sorosu ou fleur Mali nord la bi ko lutara terroriste kelali kama Wati mina ambe ka foko Francis yere terroriste na nye Francis toye akana opération de Mali dugukolo kan Mali gouvernement ma réagi obe force were de di Francis ma ka ira ka foko Francis te terroriste ni Francis du jo soro anka oye asimika crédibilité de bantola yembe ka ti obe asimika kote bay ka asimika ina fa te tienfo ka ke ina fo Mali be kata galo noro Francis la ima e Francis ka jomunu be en fait olu commencera ki joko ay na ni prévu yede anye den dok maga me kono ko asimika nga olu wele ko ka prévu ira ola awni alate secret d'état mo be jama wele ka farango ko prévu fle on dira ka ko dugu jumena sa rube kuma do de fo sans citer kuma munu na quoi nega ne be kuma mun kenya fo bela jelengena beka to transition ko mais transition jugu nde la ka kuma fo me sigaka transition jugu te mo wore transition jugu be transition yera de kono ne yo kuma info mo ko se ko tungara be ka mo bla nyona ma fo ngo sorasu de ngo ademadi awa en tant que sorasu be kanani RPM mo wi en tant que sorasu be kanani adema mo wi ko inclusivité de anga bende na o ma srabla ni Mali changera aka fo mako tunya mo den tato fle a ben ala na krache ne ga mo nganya fo président ne be mo nya fo président ngena o ne ka conseiller ijija ini force de changement ka barake olu doro ne be se ki deme ka jamana en bobu labi chika mbe se ku tungara bulu ka nya fo président Assimi ngena o de ninge donc malien yana ngata nya fe anu information wala mo do be ka bla réseau sans fait munu be ka bla réseau sans fait ko insécurité ka cha ba mo ko nana o be ka attaque ke fambe c'est vrai awaya munyu quoi aba ngi delibe fe beki munyu wallahi niko kibi bolo wato abu bolo ibi America ya ka indépendance ta domi ka anglais o gang civil war kara America ya dama marfata ka chinyona mogo bayirika de sarola the civil war ayta google ko na kata du niko kibi ka yere ma horonya soro wallahi teta juluboko ame munya foka gira président Assimi Madron Che Guevara ko ni marfa kise tambi bolo ibe kise kelenchi kofe jugula sogono jugu be kise kolonton chula Assimi barakeni faso deunye faso demunu be faso fe faso demunu be ka washike ni faso yi nima barakeno ye wallahi madi qur'ana jora ni tungara de ka fuma ko to nyamogo den tato fleni ay ni video aka gardi ni mi semo adema sina ni ma boli dabla ni mo koron na ni RP mo koron ni fengende an be kele an bete kele ngede na an be kele ala be arjana doronda ala e do bla ka ta jahannama kono ay do bla ka ta jahannama kono mundila parce que yo ko jugu de ke c'est-à-dire femu kanya ni femu may bani surugu se ka bla 600 kele ngono quoi ni waraba ni bagoroni bla sada kono aba du awa aw na nunu ya waraba udi ube mundo eta do neta do Assimi ni adema chokorba be mundo ne segu tungara ta don e Assimi ta don ni o gerila nu matla ka fanga nkuta e ka fuma ko to olde atete nege ka fanga soro ka sanuko nege ka fanga soro awa fanga bol de bolo bide olde e kangu begen ka bo uga mogo munu be ambassade lawo uga mogo munu be service la ka begen
K'a yɛrɛ wolo mɔgɔw classé ani M5 mɔgɔw ni des jeunes quoi. Mais ne t'a dɔn ala ka hakili ɲuman d'an ma. Sɔrɔsiw de don mais ala ka hakili ɲuman d'an ma. De toutes les façons Assimi an b'i kɔ a k'an bɛn.